An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi alamisa ye alamisa mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 9 na septembre kalo do bi y'o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ ye domama kɔnɔ ye bi y'o tile 4 ye jate la san kalo 2 don ijira san 1444 saro dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye lakana ye wulikajɔw bɛ sen na u bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la an bɛ don min ko bi min ye lakanabaaw ka wulikajɔ ye yɔrɔ caman na bi maaw bɛ k'a fɔ ko baaraw kɔni ko Mali kun bɛ ka taa bɛn ni kelenya kan o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la fanakaw fɛ yen kunnafoniw tun carila kɔsabɛrɛbɛrɛ in na min ye wulikajɔ kɛbaaw ye ka se ka maaw bila bagabaga minɛ kɔnɔ na nka an bɛ don min ko bi lakanabaaw ka wulikajɔ fɛ fana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na yirala k'a fɔ ko lafiya kɔni o bɛ senna bi kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la kulu min bɛ n'o sigilen bɛ bi na kalatago yɛrɛ ka se ka sigi sen kan n'o ye SG ye a yirala k'a fɔ ko o kɔni baaraw ɲɔgɔnsɔnsɔnw b'o kɔnɔ na bi kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi kalanta baaraw an kun b'olu ka waati kelen kɔnɔ na karamɔgɔlakaw olu kɛ lafatali tɔn ni ka se jamana ɲɛmaaw ma sigikafɔw ni ka dɔn k'a fɔ bi na u b'a dɔn k'a fɔ labɛnw bɛ sen na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min y'an ka jamana minisiri ɲɛmaa ye n'a yirala k'a fɔ k'a farimada la kɔrɔfɔw camanba kɔni olu cayara nka an bɛ don min ko bi kunnafoniw na hali bi ka sanga ni ka dɔn k'a fɔ masɔnnamaw ka fɔ ye a yirala k'a fɔ ko minisiri ɲɛmaa kɔni an bɛ don min ko bi k'a bɛ ala tanu kosɛbɛ wa ni ala sɔnna ma a bɛ cogo min na ni baaraw tora ten a tɛna mɛn bilen i ka dɔn k'a fɔ maaw bɛna kunkan mɛn yarabi ala k'o kɛ ɲɛta ye minisiri ɲɛmaa farigan min b'a la yarabi ka farigan ye ni k'a ɲuman wuli a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ minnu kɔnɔna na sɛgɛ ka se ka lafiya baara minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ kalifalenba ma ka se ka na o baara dankan na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na angɛrɛ ko kɔni o kɔni kuma cayalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ cikɛlaw kabini sanga jan ko maa bɛ sere fɛrɛ faamu ye kɔrɔla bɛ sɔn ka bɔ ye cikɛlaw ye nin yɔrɔ in hami kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ ɲinɛ san kɔnɔna na angɛrɛ ko kɔni k'a bɛ kɛ gɛlɛya kuma caman fɔra angɛrɛ ko kɔni layidu caman taara jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ni ala sɔnna ma angɛrɛ ko kɔni k'i ka dɔn ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a la nka ɲɛ ma sɔrɔ angɛrɛ ko la fɔlɔ dɛ jamana y'a seko kɛ an bɛ don min ko bi nka o seko yɛrɛ bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ n'o ye bɔrɛ fila ye k'o di tari kunkɔrɔ i ka dɔn yɔrɔ caman na ɲɛsi tɛ ka sɔrɔ a la ko kura kosɛbɛ k'a fɔra jagokɛla dɔw olu de kɔni kelen bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ n'a sugu dir'olu ma cikɛlaw tɛ ka ɲɛsi sɔrɔ a ko la u kɔni kelen bɛ giringajɔ dan bɛɛ lajɛlen sumaw bɛna ɲini ka se yɔrɔ caman na dɔw angɛrɛkɛ waatiw tɛmɛna dɔw yɛrɛ bɛ yen i ka dɔn olu sera angɛrɛkɛ nka ɲɛsi ka tɛ ka sɔrɔ ko la nka o n'a tabalilen kɔnɔna na kumaɲɔgɔnyaw bɛ senna CNT kɔnɔna na min ye kulu dɔw ye olu wulila kɛrɛnkɛrɛnnen na u bɛ ka taa cikɛlaw ka taa olu lajɛ yɔrɔ ni yɔrɔ angɛrɛ ko yɛrɛ gɛlɛya in nana a bɛ cogo jumɛn na ni sugu min n'i y'a sɔrɔ jamana y'o bila sen kan yalima o ko bɛ cogo jumɛn de la o sen u tun bɛ kucarakaw fɛ yen u bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ segukaw fɛ yen min ye kunu ka na se bi ma ni ala sɔnna ma baaraw ni olu bɛna ɲɔgɔn ye min ye ka dɔn cikɛlaw ka ɲɛmaa min bɛ kɛrɛn n'o ye PDG Office du Niger kunna ale ni ka dɔn ka delikew tun kan ka ɲɔgɔn ye kununko an b'a ladɔn k'a fɔ a ye lajɛrɛ in kɔni k'a yira k'a fɔ u ka segin ta k'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma CNT maw olu ni ka dɔn k'a fɔ u bɛna ɲɔgɔn ye minnu kɛ bɛn m'a kɛ fɛn fɛn kan ni ala sɔnna ma u bɛna kɛ ɲɛta ye ka ɲɛ s'u ma wa i ka dɔn o baaraw PDG y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma a bɛna o baaraw kɛ delikew ka fɔ la k'u bɛ cɛsiri la tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kan nka e ka dɔn a bila ne sababu minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ bisikiba kan ka kɛ ɲɔnɔ nin ko in nka an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala nɔgɔ a bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ ka se k'a ɲini k'a di sɛnɛkɛlaw ma n'a ɲininen bɛ fana sugu dilen don maa minnu ma u ka jateminɛ bolo ko ka se ko cikɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka baaraw kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ lakana an bɛ don min ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya fana na lamini kɔnɔna na fɔlɔ maaw kun ja siranna sango ni maa min i ka dɔn k'a fɔ kalo bin n'an bɔlen fila kɔnɔ maa caman tun bɛ yen u daminɛw yɛrɛ la e ka dɔn bagabaw tun tɛlen bɛ fana marabolo yɔrɔ dɔw ka da i ka dɔn k'a fɔ faya ale fanfɛlaw la maaw kun sirannen bɛ nka baara ninnu bali yɛlɛ kun jɛra ni mun ye ko jamana lakanabaaw ye wulikajɔba kɛ ka taa yɔrɔw la fana bilama bɛ cogo jumɛn de la an ɲininkali ta ni ka ɲɛsin fana mɛri ma an ka yɛrɛ lamɛn. Ne ye Abdulaye Kulibali commune de Gɛɲɛ maire ye ne fana. Monsieur le maire i ka mara kɔnɔ la kɔsa in na wulikajɔw tun kɛra n'o kɛra marifatigi dɔw ye k'u ɲɛsin fana ma o bɛɛ kɔfɛ an tila k'a ye fana marabolo kɔnɔ la kunnafoni dɔw cari la kɔsa bɛrɛbɛrɛ in na k'a yira k'a fɔ ko fana mara a dugu dɔw
n'olu menacele kun don o kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko lakanabagaw ka wulikajɔba kɛra mara kɔnɔ na Fana bilama bɛ cogo di? Fana kɔni an bɛ Ala tanu ka Ala barikada. An bɛ foli kɛ an ka lakanabagaw la ka foli kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen la parce que nin ko nin na u y'u seko k'a la kosɛbɛ kosɛbɛ. Fana yɛrɛ dugu kɔnɔna na yan polisiso atakera Zandigila fana poste atakera an ka commune dugu 2 fana bɛ yen. Mɔgɔ dɔw kun dara don o tuyi kɔnɔna na yen nɔ bɔn Ala kɔni y'a kɛ lakanabagaw y'u cɛsiri an bɛ yɔrɔ min na bi hakilisigi bɛ yen nɔ. An ka lakanabagaw wulila ka jɔ jamana ɲɛmɔgɔw wulila ka mɔgɔw bila ka bɔ Bamako ka na avion wulila ka na baaraw kɛ an ka tu kɔnɔna ninnu na yan nɔ. O kɔni kɛra sababuya ye ka mɔgɔw hakili sigi kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni tun ye Fanakaw ka maire Abdoulaye Kulubali Ntɔma ni tun y'ale ka ɲɛ ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ lakana min bɛ senna bi Ala k'o ka ɲɛta ye. O waati kelen kɔnɔna na k'an ka jamana lakanabagaw b'u sɔn kɔrɔyanfɛla fɛ yɔrɔ min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a yirala k'a fɔ ko san caman lakanaba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka yira k'a fɔ u bɛ lakana sabati n'o dɔ ye Faransi ye k'u tun bɛ ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'a tun bɛ ka yira olu tun bɛ ka yira ko yɔrɔ yɛrɛ min ka gɛlɛn kosɛbɛ olu talen kɔfɛ san 8 kɔfɛ ko an ka jamana lakanabagaw b'o yɔrɔw la bi ka se ka munumunu zalo bɛɛ yɛlɛ ka jamana lakana kama an bɛ dugawu kɛ o baara min bɛ senna Ala k'a ka ɲɛta ye jamana ye k'a kolosuma n'an bɔra ye kalanta baaraw bɛ labɛn na lakɔli karamɔgɔlakaw ka lafatali tɔn k'u ni jamana ɲɛmaw tun kan ka sigi dɔw kɛ sigi ninnu bɛ senna nka kun fɔlɔ e k'a dɔn k'o kun kan ka kɛ ntɛnɛndon o kɔni ma se ka bɔ a ma se ka bɔ ka da kun min kama Ousmane Almudo ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ministère du Travail kun ye avis de renouveau dɔ ci an ma k'a fɔ k'an ka taa ɲɔgɔnya la article 39 ko kuma kan ordonnance kun kan ka kɛ tɛnɛndon an taara an selen parce que rencontre kun kan ka kɛ ministère de l'éducation nationale salle de conférence de kɔnɔ an selen an y'a ye k'a fɔ ko réunion caman bɛ yen fɛn dɔw ma dafa condition sugu dɔ bɛ yen olu kan ka kɛ o ma kɛ et que surtout que mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ min na o ye négociation directe kɔrɔ ko maa fila min bɛ ɲɔgɔn na gouvernement ni syndicat de cɛkɔrɔba min bɛ to ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛ taa ni zen o ye ŋaniya yira de o kɔrɔ ko parti fila bɛɛ b'a fɛ sigi ka fɔ ka kɛ ɲɛ ka sɔrɔ kɔ la donc dɔ bɛ kɛ a bɛ fɛɛrɛ de ka walasa o bɛɛ ka kɛ o ka kɛ condition ɲuman na pour que jaabi ɲuman ka se ka sɔrɔ a la donc le fait que a y'a ye mun kan ka kɛ n'o ma kɛ a y'a ɲini a ka reporter ka bila don wɛrɛ la walasa labɛn bɛɛ ka se ka sabati maintenant k'a fɔ ko le fait k'a bɔra ma n'a bɛ na ni gɛlɛya ye mais syndicat de l'éducation signataire de kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an ma préavis déposé an ma waleya foyi bolo da an bɛ vacances de kɔnɔ ko sigi ka fɔ bɛ sen na n'a sera ka bɛn yanni rentrée cɛ tant mieux o de ka di an tɛ ka o de ka kɔnɔ an ka laɲini ye mais ne ba ma se ka kɛ ni école taara o ye jago ye de an bɛ se ka an bɛ wuli ka jɔ kɛ an bɛ an ka réunion kɛ an kan ka minnu kɛ préavis min kan ka di an b'o kɛ mais pour le moment an ma waleya foyi bolo da an ma préavis déposé an ma foyi déposé. An balɔda k'a fɔ ni tun ye Ousmane Almudo a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ baara minnu bɛna sigi sen kan Ala k'u bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔna na kalan bɛ se ka yakubaya cogo min na an ka jamana fantan ninnu bɛ yɛlɛ fɛ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ bi an balɔda k'a fɔ commune kɔnɔna na o mairie cakɛlaw olu kɔni bɛ baarabila la kabini sangaja k'a yira k'a fɔ ko baarabila in kɔni jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ sa ni k'u sen don a ko la n'o tɛ olu ka hakɛ dɔw kɔni u taara kɛra o kɛra sababu ka baarabila da kelen yɛrɛ kɛ a kumatigi ye maa min ye u ka lafasalitɔ ɲɛma Zumana Sisoko ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ grève la nin y'a dɔgɔkun filanan depuis lundi jan tɛmɛna y'a daminɛ grève in kɔni an b'a fɔ ma cogo min na grève limité don c'est à dire que an kɔni talen don jusqu'à ce que an ka laɲiniw bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ quoi laɲini 3 de b'an bolo fɔlɔ o ye an ka sarako ye an bɛ retard de salaire an ka kalo 4 de bɛ nɔ sisan minnu ma sara ka daminɛ mois de mai ka na juin ka na juillet fo an bɛ mois d'août min na n'o fana banna ka ban o sarako ma ɲɛnabɔ donc point filanan o ye an ka rappel dɔw fana bloqué mais depuis 2019 n'an b'a fɔ ma ko grille indiciaire donc o problème fana o ma se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ troisième point an ka mɔgɔw caman ka an b'o datuguni don an b'o dun datuguni sababu tɛ dɔwɛrɛ ye n'i tɛ cotisation sara kana ni INPS ka niveau la baarakɛlaw kan ka an b'o min sɔrɔ pour que ka ni ka mɔgɔw banana a bɛ se ka prise en charge état bɛ se ka jɔ a jɔyɔrɔ la cogo min na i ka an b'o bɛ datugu maintenant o problème de bɛ yen nɔ an ka cotisation ninnu a komi u tɛ sara a sara waati la donc n ka mɔgɔ caman bɛ yen olu ka an b'o datugu ninnu donc u tɛ se ka an b'o ka dɛmɛw sɔrɔ tuguni donc ni kun 3 de la an bɛ grève la donc a ko ma daminɛ bi ni ko ninnu bɛ sen na mɛnna kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ san damadama bɔ sisan san 4 fo ka taa se 5 ma an bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ ayiwa solution kɔni ma sɔrɔ a la an bɛ wele ma da kan bila ka taa jamana yɛrɛ ma vraiment an bɛ yɔrɔ min na sisan ne yɛrɛ kɔni ka jate la an ka ɲɛmɔgɔw
ko tara k'u bolo dan u bɛ yɔrɔ min na sisan k'a fɔ ko u bɛ se ka solution sɔrɔ na ni jamana yɛrɛ ka dɛmɛ tɛ ɲɛma da la tuguni jamana tulo b'an kan na anw ye jamana dɔ de anw ye jamana ka entité dɔ de ye donc an tɛ se k'a faamu k'a fɔ an bɛ nin situation in kɔnɔ ka nin waati janba in bɛɛ kɛ jamana tɛ réagir an t'o faamu kosɛbɛ quoi. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Zumana Sisogola fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛnɲɔgɔnya ni k'u bila o minɛ kɔnɔna la n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka ministre kɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ nafoloko kunna n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Madame Bɔrɛ Fili Sisogo ale kɔni minɛna fo san kelen o ɲɔgɔn na o dafara ka ban nka hali bi a bɛ i ka dɔn k'a fɔ kaso de la o kɔni sen fɛ a yɛrɛ k'a fɔ minɛni yɛrɛ kɔnɔ la ko i ka dɔn a nɔna ye min ye ka dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu sanna jamanakuntigi kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ i bɛ ka tile la kabini o waatiw la k'i ka dɔn ko nafoloko dɔw olu sen fɛ a minɛna a y'a to kaso la ka bataki kɛ ka lɛtɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛma ma k'ale bɛ kasobo la boli a maa dɔw bɛ yen minnu ye musolaka dɔw ye denfa ani gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ ka taa se i ka dɔn k'a fɔ waleyajugu wɛrɛw ma nka o n'a tabalilen kɔnɔ ale bɛ fɛn min fɔ ale t'u dɛmɛ o hakilila la dɛ nka ale kɔni bɛ fɛn fɔ jamana ɲɛmaaw ye u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka jateminɛ ni min ni kiiri ka kan u k'u kiiri ni min ni minɛni ka kan u ka minɛ ni min yɛrɛ ni minɛni ma kan bolo ka se ka bɔ o kan na an b'a lɔn k'a fɔ baara min kumaw cayalen bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ hakilila de Dirisa Dunbiya ka taa se Nahan ka taa bila Amadu Salala ninnu bɛɛ lajɛlen b'u hakilila di baara in kan an k'u lamɛn. Ni minɛna ka ni wagati se ni dama don i ka ko la fɛnɛ ni préjudice ye ale fɛnɛ ma mais juge ke a lajɛ fɛnɛ n'a nɔ bɛ min na ka ɲagi n'o ye n'a nɔ t'a la fɛnɛ n'an kan ka labila ni kan min a bɛ labila n'o ka ye. Wallahi ne Nahan yɛrɛ taara plateau caman kan ni n da maga kuma na o kɛra Fatumata Fili Bɔrɛ ka kuma ɲi san kelen wolomuso dɔ de minɛnen don k'a datugu k'a ye faso wari dun hali ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga kɔni a bɛ juge k'a ɲininka dala kan na ka sɔrɔ k'a fɔ ani kaso ka kan walima ani kaso man kan Fili don min na Fili ka musokɔrɔba banna ne tɛ Fatumata Fili dɔn n kɔni b'a dɔn a kɛra faso ɲɛmɔgɔ ye nka a digira ne na wallahi bari a ko k'a bɛ taa ka musokɔrɔba janaja k'a janaja kɛyɔrɔ la an ka faso ɲɛmɔgɔ ko n'a bɛ taa fani faso lakanabaga dɔw de ka taa olu ka da kan a ko n'o don a bɛ Ala minɛ a bɛ to kaso la nin t'an ka tabiya ye nin tɛ Mali danbe kɔrɔ ye. Il faut que o ka dɔn quoi n'a nɔ bi ko la a ka juge a ka taa kaso la a ka dɔn k'a bɛ kaso de la n'a nɔ tɛ ko la yɛrɛ a ka bila parce que an tɛ se k'a faamu ko justice bɛ mɔgɔ minɛ ka taa bila ten Madame Sisoko Fili Bɔrɛ an kɔni ma deli k'a mɛn fɔlɔ k'a bɛ parti dɔ la ko parti dɔ ɲɛmaaba dɔ k'a jɔyɔrɔ ka bon cogoya dɔ la ka se ka gɛlɛya lase maa ma. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maliden dɔw kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn fɛn ɲɛta ni sabati an ka jamana yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Bafulabekaw ka la la k'a dɔn k'a fɔ ale min bɛ yen musolaka dɔ a bɛ baara kɛ ministiriso min don ka baara ɲɛsin bɛ cɛfɔ ni kan bɛn a bɛ baara k'o ministiriso la nka an bɛ don min bi k'i ka dɔn k'a tɔgɔw kɔni yɛrɛlen bɛ fan bɛɛ fɛ maaw b'a la k'a fɔ k'o ye colonel Asimi Goyita yɛrɛ de furumuso ye o kumakan min bɛ sen na Lala yɛrɛ bɔra ni k'i dantigɛli kɛ Bafulabekaw ka Lala ye kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. N y'a mɛn mɔgɔ caman ye n wele ka image ci ma k'a fɔ ko ne de ye Asimi muso ye n b'a fɔ farafinna bɛɛ k'a fɔ farajɛla bɛɛ k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ye k'a fɔ ne tɛ Asimi muso ye ne ye Lala Jalo de ye bɛɛ bɛ ne wele réseaux sociaux ka Bafulabe Lala ne tɛ première dame ye ne tɛ Asimi ka Lala ye u ye image min bila k'a fɔ ko Asimi muso bɛ Faransi a man kɛnɛ n'o ye ne photo ye ne tɛ Asimi muso ye k'o fɔ k'o latigɛ bon image in kɛra depuis mois d'août 2020 n taara réconciliation de la jɔnya problème min bɛ an ka cercle kɔnɔ n taara ka taa kuma olu de ni ɲɔgɔn cɛ Faransi effectivement photo in kanu taara Faransi mais a ma taa ɲinɛ a taara salon mois d'août de la a ma ne kɛ cogoya foyi la parce que ne yɛrɛ b'a dɔn u bɛ ne ni Ala de cɛ ne tɛ Asimi muso ye donc fo ni ye ko duman ni nkalon ta ka da n yɛrɛ la ne tɛ première dame ye donc ne kɔni ye Bafulabe Lala de ye voilà donc n'u ye ɲuman kisi ma fana a bɛ se ka kɛ don dɔ la n bɛ kɛ première dame ye mais bi kɔni ne tɛ mouvement bɛ n bolo hakili la mɔgɔ caman b'o mouvement dɔn mouvement Bafulabe Lala pour le développement du cercle de Bafulabe n y'o o présidente d'honneur ye n'o bɔra ye je suis membre du CSA n bɛ baara kɛ ministère de la réconciliation ka hukumu kɔnɔna na dakuru n ye hakɛ min bɛ n bolo jamana ka ko ka fɛn wɛrɛ tɛ n bɛ maliden de ye i kɛra finman i kɛra jɛman ye ne b'o kɛlɛ de la waati bɛɛ ni aw b'a ye depuis 2017 ni Lasine Buware ye baara kɛ ministère de la réconciliation na donc n kumana kosɛbɛ ne yɛrɛ ye dɔgɔnɔ Mali dɔgɔnɔdenw bɛɛ ka marraine de ye ne ye je suis membre d'honneur de Taputa Pulaar ko je suis Touareg et Kasonke donc ne ye maliyɛnden vrai vrai de ye maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ yen an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka transition soutenir Asimi y'a fɔ cogo min n'a ka fanga binna denmisɛnninw de binna donc nous sommes tous jeunes an k'an bolo di ɲɔgɔn ma transition in ka kɛ réussite ye n bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Lala kan ye
a fɔra cogo min na an bɛ deli k'o fɔ sɔni an ka fɛnw cari walima sɔni an ka fɛnw k'u miiri an ka ɲɛɲini o de ka ɲi an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye k'aw ladɔn k'a fɔ delika minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu bɛ bamakɔ kɔnɛ na olu ye fara ɲɔgɔn kɛ kunun ka se ka kuranɛdigi baara dɔw k'olu kɛ jamana in ɲɛta furancɛla fanga ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin ma o kɛra i ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn in a kun ye a ko yɛrɛ labɛnbaw kɛrɛnkɛrɛnna baba ama sidi moribo kan na ale min y'a ko yɛrɛ ɲɛmaa ye kuma min fɔ ye o filɛ ni mi an bila la an ka sheikh n'o ye sheikh Modibo Amadu Kane dili dina ɲɛmaa de don ale bɛ ci bila man ka fɔ kan ka kuranɛ kalan kɛ an ka kɛ jamana ye an ka kɛ transition ye an ka kɛ président Assimi Goïta ye jamana bɛ se ka lafiya cogo min na Mali ko an bɛɛ ka kungo don mɔgɔ kelen ka kungo tɛ ala ka kɛ ni fɛn juguya mɔgɔ kelen min sɔrɔ Mali kɔnɔ an bɛɛ de fa kelen an bɛ ba kelen na donc o de y'a kɛ sheikh yamaruya d'an ma an ka kalandenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔdenw bɛ fara ɲɔgɔn kan silamɛw bɛɛ lajɛlen wele ka na Bamakɔ yan son dili Bamakɔ ka jan dɛ mais alhamdulillah yɛrɛ ye jamana nana cogo min na an kɔni an nisɔndiyara an b'a fɔ jamanaw bɛɛ ka dugawu kɛ an b'a fɔ jamanaden bɛɛ ka dugawu kɛ jamana ye an b'a lɔn k'a fɔ o kɔfɛ kɛnɛ in kan min ye ka dɔgɔ minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ bato ni diinɛ ko olu lasabatili ma o minisiri kɛrɛfɛmaa tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dr Yaya Traoré la ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ an ka minisiri n'o ye diinɛ ni bato ni laada ko minisiri Dr Mamadu Umaru Kone a ko n ka wuli ka na a tɔgɔ la jamana tɔgɔ la ka na foli ni tanu ni kɛrɛnkɛrɛnlen fɔ an balima sekolakaw ye n'o ye dilelakaw ye sabu fɛn min b'a la ni a ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ jamana bolo o ye kumana min na ni jamana marabaaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw bɛ yen minnu miiri bɛ faso yɛrɛ la sabu ka d'a kan ni diinɛ nana n'a kuma ye maa tɛ se ka dilikaw kalan a la fiyewu sabu ka d'a kan ne bɛ n faso fɛ o ye limaniya jɔsen o y'o de yira an na sisan. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Dr Yaya Traoré kan ye minisiri tɔgɔ la fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu kɛra ala k'a ka jamana ma ɲɛta ye basigi lafiya ka Mali ka kundaw ka n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka seko ni dɔnko o kɛnɛ kan o maaba bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Jɛnɛba Sɛki la Kuyatelakaw furumuso ale bɔra ka dɛmɛba kɛ sɔrɔsi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tora kɛlɛ la faso ye olu furumusow dɛmɛ yɛrɛ a kasabi bɛ taa fo miliyɔn 6 bonyanko la Jɛnɛba Sɛki yɛrɛ nin waati na a yɛrɛ b'an bolo Jɛnɛba Sɛki e ye nin kɛ ka da mun kan sani k'i jaabi n bɛ foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na n y'a layidu ta n ko n ye 30 ans sɔrɔ dɔnkilida la don o don si ni kɛnɛya kɔnɔ n bɛ tournée nationale kɛ ka tila ka international kɛ o kɔnɔna na n ko n'i ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ sɔrɔ 100 o 100 n bɛ 60 bila armée minnu tanyana musow an'u denw n bɛ 60 bila olu ka minɛn kɔnɔ ala barika la n sera ka tournée in kɛ ka dugu caman yaala Mali kɔnɔ n cɛlen wari min sɔrɔla n tɔgɔ la n taara don balo la ka taa di u ka service social la u k'a tila veuve ni ɲɔgɔn cɛ hakilila jumɛn de b'i bila kuma caman ka se ka waleya ɲuman ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma finitigilakaw kabiri bi tɛ ne ka dɔnkiliw la n fasa b'a la n b'a da mun na fɛn dɔ de don chaque fois n'u y'a lamɛn a bɛ dusu d'u kɔnɔ a bɛ courage d'u ma ka dɔ fara an ka jamana lakana kan o de ye ne bila la parce que n'i bɛ fɛn kɛ i bɛ fɛn de fɔ fɛn min bɛ cɛfarinya dusu d'u kɔnɔ fɛn min b'u bila sira ɲuman kan ala y'o fɛn don ne da ne ka o f'u ye donc ne b'a fɔ alhamdulilayi hali bi an b'u soutenir maliyɛn bɛɛ b'u soutenir u bɛ baara min na ala k'u fanga fi ne ka jate la hali n'i ka mɔgɔ t'a la n'i faso ka di i b'i faso fɛ i b'i ka jamana fɛ bɛɛ k'i ka jamana lakanabaaw fɛnɛ fɛ o de ye ne bila waleya la n somɔgɔ b'a la n somɔgɔ t'a la faso de don faso ko de don an bɛɛ dama ka k'a la donc ni min ye min kɛ faso ye dɔrɔn i y'a k'i yɛrɛ ye o de don ase Jɛnɛba i ye fasa min da an ka jamana kɛlɛkɛcɛw la n'o ye armée Mali fasa ye waati waati n'i y'a lamɛn i b'a fɔ k'a dara bi de fasa in dalen yalima fasodenw ka taa se armée yɛrɛ ma u ye fasa in kunbɛn e bolo cogo di ka ta fasa in dali la fo bi a diyara bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan finitigi fara finitan kan a diyara bɛɛ ye e k'a jateminɛ dɔnkili in bɔra kabiri novembre 99 ka don 2000 kɔnɔ dɔnkili in bɔra kabiri o kuma fo sisan dɔnkili n'i y'a da don o don a bɛ kɛ kura de ye mɔgɔw bolo bon baara de b'o se mɔgɔ ma i ye baara ɲuman kɛ i b'a tɔnɔ bɔ dɛ Asi Kulubali don n'a nataw la fɛnɛ kura bɛ sira la ka na ka maliyɛnw hakilinaw k'u bila sira don n'a nataw la o fɛnɛ bɛ sira la ka na inshallah Jɛnɛba ne ye dɔnkili da dama i b'a ye faso kɔnɔ denmisɛn fara maakɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen bɛ miiri ka taa sini ka dɔnkiliw ye i bɛ dɔnkili ninnu dilan cogo di ani miiriya jumɛn de b'i bila ka se ka dɔnkili ninnu ɲini denmisɛn ni maakɔrɔba lajɛlen ka miiriya ɲuman kɔnɔna na ne kelen tɛ baara in kɛ ne ni furukɛ de bɛ ne ka baara in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a hakilinaw de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dɔnkili ye ne furukɛ ka dɛmɛ fanba de bɛ ne ka baara la parce que adamaden kalan tɛ ban i mana se cogo o cogo i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ min fana bɛ se ka tɛmɛ i kan
dɔnkilida yɛrɛ y'o di mɔgɔ tɛ kɔrɔ a kalanni ma mɔgɔ tɛ dɔgɔya kalanni ma hali ye den min wolo n'a wolola k'i to a la a bɛ se k'i bilasira parce que kumakan de don kumaw tɛ ban assez donc n bɛ barika da n furukɛ nin yɔrɔ in na n'o ye Seku Kuyate Faransi. Jɛnɛba i bɔlen filɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaa minnu bɛ yen ni olu ntanya nana olu furumusow a musaka bɛ se joli ɲɔgɔn ma. A dagosi bɛ sɔn ka taa fɛn fɛn 6 millions 5 millions a b'olu ni ɲɔgɔn cɛ an ye min don balo ni a fɛnw na ka taa n'a ye a b'o bɔ. Ne bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen taama man dɔgɔ bakili man ca ni bɛɛ y'i hakili fara ɲɔgɔn kan ka dɔɔni dɔɔni di an ka finitigilakaw minnu ntanyana u ka denbayaw ma. A bɛ ko in dimi a b'a sumayaw la a b'u lafiya donc k'a fɔ ko miliyari tɛ ne bolo ne tɛ se ka nin kɛ ayi ne bolo nkalon kuma don fɛn bɛɛ ye kariya de sɔrɔ bɛ mɔgɔ caman na i tɛ kariya ka ko dɔw kɛ mais n y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili to an ka finitigilakaw ka denbayaw la bɛɛ k'i hakili t'u la ni maliyɛn bɛ hali dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ miliyɔn camanba de an k'a kɛ k'an ka finitigilakaw dɛmɛ hakili ɲuman ni miiriya ɲuman na ase pour que an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ an bɛ se ka lafiya sɔrɔ ka bɔda sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ ka nisɔndiya sɔrɔ ka wasa sɔrɔ bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye k'aw yɛrɛ fu aw ka baara ɲuman na. An balodan k'a fɔ nin tun ye Jɛnɛba Sɛki Kaɲɛ ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna hakililaw ala ka ninnu caya miliyɔn wɔɔrɔ k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'olu tora kɛlɛdaga kɔnɔ olu furumusow an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ladegeba caya a ka dɔgɔ de bɛ jɛ cɛ n'o tɛ ni jama jɛra ka daji tu ka a b'i ɲini o tuma an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni k'an ka tɔrɔmɔni kɛ n'o kɛra faso lakanabaaw a bɛ fo u la ala ka kɛ ten n'an bɔra ye n'i y'a sɔrɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen n'ale sigilen bɛ bi bina k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ bali ka kalata baaraw olu bɛna se ka sigi ten ka cogo min na a kumaw kɔni cayalen bɛ min ka dɔn k'a fɔ Amadu Koyita ale ye cadre maa ye ale bɛ hakilila di baara in yɛrɛ bɛ kɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. A ye ɲɔgɔn sɔrɔ conseil des collectivités la ka ti sira kan o senfɛ u ye projection kɛ u ko a ma ko proposition 271 k'o de kɛra dɔw ko k'a fɔ bon parti bɛɛ ye kelen o ye tiɲɛ ye nka partiw fana jateminɛ ka kɛ parti dɔw ye parti fangamaw ye n'a fɔ ma représentativité o kɔrɔ ye mun ye jamanadenw ka danaya caman dalen de parti ba minnu kan an ye élection communale kɛ nin y'a san 5 ye an bɔra législative kɔnɔna na c'est vrai gɛlɛyaw yela la mais parti minnu participera o élection na n'u ye maire sɔrɔ ni dɔw ye député sɔrɔ ni dɔw ye conseiller sɔrɔ ko ka jateminɛ kɛ pour que maa naani nin ka sugandi olu cɛla dɔw fana ko ayi ko parti bɛɛ k'i ka proposition bila ka taa pouvoir public n'o ye ministère de l'émission société olu yɛrɛ k'a lajɛ ka maa naani ta proposition dɔw yɛrɛ kɛra mɔgɔ yɛrɛ yɛlɛla don salle kɔnɔ ko ka kɛ tirage au sort ye mais an y'a mɛn dɔw da k'a fɔ ko parti politique ma bɛn an b'a fɛ k'o kuma lakile an ma wele k'a fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka critère dégager an ye proposition min kɛ an welela de k'o proposition contradit ka ɲɛ donc ministère ye tableau présenté o tableau présenté kɔfɛ k'u bɛ tila k'an wele lettre de cira ma k'a fɔ k'olu ye min opté k'o ye tirage au sort ye ko parti bɛɛ ka tɔgɔw bila ka taa ko n'o taara ko tirage au sort bɛ kɛ maa 8 de ka tirage au sort bɛ kɛ olu yɛrɛ bɛ maa 4 taw la ale o tirage au sort fɔlɔ maa 4 kan ka di yɔrɔ min na n'a ko maa 8 ka tirage au sort ka kɛ o kɔrɔ maa 4 min bɛ ta o maa 4 ils vont pas se reconnaître à leur parti politique ko o yɛrɛ bɛ na ni mun ye o bɛ na ni gɛlɛya ye dɔɔni ani filanan fana an ko tirage au sort ka jamana organe min kan ka kalata organiser kalata min n'an b'a fɛ ka kɛ kalata jɛlen ye kalata min n'an b'a fɛ ka kɛ kalata ye maliyɛnw bɛ sɔn min ma kalata min n'an b'a fɛ ka kɛ fête de la démocratie ye n'a fɔra maa 4 min kan ka sugando kɔnɔna na parti politique la pour que olu ka taa yew kɔnɔna na ko mécanisme si ma se ka sɔrɔ fo ka taa ko tirage au sort ye o la parti caman bɛ an yɛrɛ ka parti b'o la an ko an tɛ se ka don la parce que an ka jamana ka bon ni ma organe ba min na sigi ne critère foyi ma se ka y'o la fo kalata an ma sɔn k'an sen don a la an m'an sen don a la parce que an fɛ jamana tɛ se ka mara o kan jamana tɛ se ka mara ni tirage au sort ye a tɛ se ka mara loterie ye an kɔni fɛ gouvernement kun kan ka critère dɔw dégager an ka bɛn o kan CNT élargissement min na kɛ nin ye maa 3 de kan ka taa o la u ko k'an ka dossier bila ka taa n'u ma tirage au sort k'o la maa 3 tali de ka gɛlɛn ou bien maa 4 de tali ka gɛlɛn n y'a fɔ cogo min na mois de juillet de kɔnɔna na EJ kun kan ka sigi o ma sigi mois de septembre la a démembrement kun kan ka sigi donc o ye retard ye o ye gɛlɛya ye min bɛ sɔn ka jouer calendrier kan mais hali bi minɛn da jiginna mais ji ma bon kosɛbɛ an b'a ɲini fanga fɛ ministère fɛ hali bi u ka segin u kɔ u ka jateminɛ kɛ k'a fɔ n'an b'a fɛ ka EJ ɲuman sɔrɔ n'an b'a fɛ contestation kana ye élection na u ka jamanadenw wele ka na an ka bɛn ko kan an bɛ se k'a fɔ retard dɔɔni yera a la n bɛ se k'o de fɔ. An balodan k'a fɔ nin tun ye Amadu Koyita Kaɲɛ ye min ye Modern Mali olu yɛrɛ y'u hakilila di nin baara in kan olu ko baara in ka suma olu ɲɛkɔrɔ Abdoulaye Gindo b'o kuma ɲɛfɔ an ye
an ka lamɛn. An ka hakilina min ye chronogramme na an delila ka fɔ an ka rapport tɛmɛnenw na an yɛrɛ ka fɔ ko chronogramme bɛ retard la sabula n'i y'a jateminɛ Mali ye chronogramme dɔ de di CEDEAO ma CEDEAO sɔrɔla ka sanction wuli bon chronogramme a bɛ retard ba de la parce que n'i y'a jateminɛ a chronogramme kɔnɔ collège de lège i n'a fɔ baarada min kan ka sigi ka kalafiliw ko ɲɛnabɔ o Bamako c'est à dire que au niveau national a mɔgɔ 15 min kun kan ka sigi Bamako a so b'a kɔnɔ olu kun kan ka nommer depuis le 13 juillet hali bi o ma nommer bon olu fana kɔfɛ n'olu kun nommer olu fana kun bɛ taa région ni cercle la ka région ni cercle ta sigi o chronogramme kelen fana y'a yira k'a fɔ an kan ka révision constitutionnelle kɛ le 29 mars 2023 or loi électorale kɔnɔ olu mɔgɔ région ni cercle kan ka sigi kalo 6 yanni o kalafili cɛ donc ça veut dire que olu sigili délai fana ye le 29 septembre de natɔ donc ni le 29 septembre sera ka sɔrɔ olu ma sigi a bɛ comme charia sɔsɔ fana kɛla retard fana ta la chronogramme na donc n'i y'a jateminɛ retard bɛ chronogramme na parce que ni retard kun tɛ yen le 13 juillet kun kan ka sɔrɔ EJ mɔgɔw sigila Bamako yan maintenant retard kun ye min ye bɛɛ bɛ n'i ta fɔ gouvernement bɛna fɔ ko parti politique de ma bɛn mɔgɔ la joona o bɛ se ka kɛ o ye tiɲɛ ye mais gouvernement de engagement ta o engagement sababu de la CEDEAO ye sanction wuli donc gouvernement kan k'i jija de mɔgɔ si man k'ale bali k'a ka chronogramme sɔsɔ parce que état de fanga ka bon ni bɛɛ ta ye donc ni parti kun ma bɛn o kun man ka état bali parce que état fana kan ka layidukan dɔ de respecter le 13 tɛmɛna fo kana se an bɛ kalo 2 retard la fɔlɔ chronogramme kan EJ mɔgɔw ma sigi fɔlɔ an t'a dɔn u bɛna sigi date min na donc an kɔni fɛ retard bɛ yen mais retard bɛ se ka rattraper hali bi a bɛ se ka rattraper mais mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ retard bɛ yen voilà an y'o fɔ an ka rapport tɛmɛnenw na voilà o ye modèle Mali ka hakilina ye chronogramme ko la. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye modèle Mali nin tun y'olu kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kununko tun ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye an ka médecin traditionnel kɛrɛnkɛrɛnnenya laadala furabɔlaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnlen tun ye o ye o baaraw ɲɛnɛmayara u y'a yira k'a fɔ ɲinɛsan kɔnɔna na thème min talen bɛ coronavirus o baaraw u bɛna fɛɛrɛ kɛ dɛmɛɲɔgɔnya hakililaw la hali bi ka ɲɛsin o ma ani o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ ka fura feere ka fura kuma fɔ radio la k'o kɔni t'olu hakilila ye wa e k'a dɔn olu ka baara tɛ taa u bolo ka cogo si kelen na min y'a kumatigi ye an b'a lɔn k'a fɔ Mohamed Falla ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bi ye farafina don kɛrɛnkɛrɛnnen de ye ka ɲɛsin laadala furakɛlaw ma bi anw bɛ ka min bolo da o de ye fɔlɔ ka jama wele ka na sigi ka mɔgɔw hakili jigin don in na a ka dɔn k'a fɔ ko bi de ye anw ka don ye o hukumu kɔnɔna la an ye walanda 2 boloda a kɔnɔ an ni karamɔgɔ dɔw bɛ na ɲɔgɔn ye o bɛ na an la faamuya o la min ye bana ye min bɛ ka diɲɛ labɔ bi n'a bɛ f'a ma ko COVID-19 o COVID-19 kɔnɔna la jamana y'a laɲini ko jamanadenw ka bɔ ka boloci kɛ anw fana dun ye jamanadenw de ye jɔyɔrɔ de bɛ an na jamana kɔnɔ an fana y'a laɲini an da ka don a la wɔrɔ bi an ye karamɔgɔ 2 ta minnu bɛ na ɲɛfɔli kɛ an ye boloci nafa a n'a sɔrɔ cogo nɔgɔya la ani kun min na a bɛ kɛ ani jamana ye musaka min don a la a na an yɛrɛ bɛ fɛ cogo min na adamadenw ka bɔ k'o boloci kɛrɛnkɛrɛnnenya la laadala furakɛlaw o walanda 2 bɛ na boli olu de kan bi ni Ala sɔnna bana in nalen an tɛ bana in dɔn mɔgɔ ɲi tɛ fɛn min dɔn i t'o dɔn anw fɔlɔla k'a ɲini ka mɔgɔw ɲini minnu b'an la faamuya bana min bɛ ka fɔ tan laada furakɛlaw bɛ se k'a dɔn mun fɛn don an y'o fɔlɔ de kɛ u y'an ladɔnniya bana in na a bɔyɔrɔ a minɛ cogo a yɛlɛma cogo mɔgɔw b'i yɛrɛ kisi a ma cogo min na an y'olu kalan k'o dɔn an kɛlen k'o dɔn an yɛrɛ fana wulila k'an na sabara don ka yaala ka mɔgɔw la faamuya u k'a dɔn ko bana in ye bana de ye kisi cogo t'a la an k'an yɛrɛ minɛ dɔgɔtɔrɔw ye kuma minnu fɔ yɛrɛ tanga cogo an k'an jija an k'an yɛrɛ tanga ni Ala sɔnna ma don in kɔni anw bolo komi a fɔra ko don kelen don mais anw bolo don kelen tɛ anw kɔni y'a daminɛ bi mais ni Ala sɔnna ma an bɛna fɛn wɛrɛw kɛ an bɛna ɲɔgɔn ye bolo da ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye minnu bɛ kɛnɛya kun kan ani laadala furakɛlaw ani jama an kɔni b'an seko damayira kɛ dɔgɔkun nata in kɔnɔna la ka yaala ka mɔgɔw wele ka sigi ka kuma kɛ ka u la faamuya don in na k'u la faamuya kɛrɛnkɛrɛn an ye taabolo min ta kɔnɔ n'o ye covid ko ye ka u la faamuya o la mais an kɔni bɛ kuma min kan kosɛbɛ o de ye an ka laadala furakɛli sabu laadala furakɛli a bɛ ɲini ka kɛ fɛn ye fɛn min y'a dɔn a bɛ ɲini ka bɔ a hukumu kɔnɔna la min bɛ k'an degun a fanba ye min de o ye yɛrɛ ganse mɔgɔ minnu bɛ taa sigi jabaraniw na n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ se nin na n bɛ nin dɔn n bɛ nin dɔn anw fɛ n'a fɔra ko laada an k'a to a minɛn kɔnɔ fɔlɔ la n'i sera dɔnnikɛla la ma ko nin a b'a fɔ ko n t'a dɔn a b'a dogo i la i y'a dɔn mɔgɔ min b'a dogo i la kɔni o t'a yɛrɛ ganse dɛ mais bi an bɛ taa sigi de n bɛ se nin na n bɛ nin dɔn n bɛ nin fɔ n bɛ nin kɛ bɛɛ b'i yɛrɛ fɔ yɛrɛfɔ t'anw ka laada ye fan si fɛ furakɛli kɔnɔ yɛrɛfɔ a tɛ bɛn a kɔnɔ o bɛ ka an tɔɔrɔ bi kosɛbɛ sabu a kɛra sabu ye o y'an bɛɛ gosi bere kelen na ɲuman o juguman o u b'a fɔ k'a bɛɛ ye nkalon de ye k'a sabu kɛ yɛrɛfɔlaw ye. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mohamed Fal kan ye a fɔra cogo min na fura kɔni ka t'i sigi k'a fɔ arajow la walima telew la k'a fɔ ko nin bɛ se na ko i k'a dɔn k'o de kɛli ka nin bɛ k'olu tɔɔrɔ bi
an bɛ fɛn min fɔ ala ka kelen ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ hali bi kɛnɛya bunakun kan ɲɛna vɛri dɔw b'a du ɲɛna k'a sɔrɔ u ma jate yɛrɛ minɛ ani ɲɛ yɛrɛ kuma jumɛn mago bɛ vɛri de la ka don ɲɛna ka se ka ɲɛtigi yɛrɛ dɛmɛ o kuma jaabi minɛ ka bɔ maa min da la o ye Dr Jibril Jalo ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Jɔyɔrɔ belebeleba bɛ vɛri la ɲɛ tangali la parce que fɔlɔ vɛri très généralement a bɛ sɛbɛn ni ɲɛdimi de b'i la ni ɲɛdimi b'i la u bɛ vɛri sɛbɛn kun a bɛ kɛ bana kama a bɛ ɲɛ tanga bana min bɛ ɲɛ la a b'o furakɛ o ɲɛ fana tanga hali ni ɲɛdimi tɛ ɲɛ vɛri yɛrɛ ɲɛ bɛ cogo min na surtout an fɛ yan sisan poussière ni fɛn mun bɛ yan vɛri kan ka don ɲɛ la pour que ka a tanga ka bɔ poussière ani fɛn ɲɛnamani mun bɛ don surtout an bɛ samiya waati mun na fɛn ɲɛnamani mun bɛ don mɔgɔ ɲɛ la o vɛri fana ani vɛri mun bɛ sɛbɛn kun docteur bɛ vɛri min sɛbɛn kun bana sira kan a n'o fana n'o tɛ kelen ye sisan vɛri bɛ mɔgɔ caman ɲɛ la c'est vrai a vɛri don ta ka ca sisan mɔgɔ ɲɛ la an bɛ se k'a fɔ bana kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ yen k'a fɔ o de bɛ ka to ka mɔgɔ sɔrɔ pour que a vɛri don mais an bɛ waati min na ko sisan diɲɛ yɛlɛmana ni technologie min ye n'an b'a fɔ o ma ko an bɛ diɲɛ waati min na sisan ni écran bɛ ka to ka mɔgɔ sɛgɛn o ɲɛ la o de b'a to vɛri don cayalen don kosɛbɛ mais a caman tɛ bana ye mais a caman ye de ka ɲɛ protéger ni écran cayalen don baara fanba kɛlen don ni écran digital ye sisan o de kɛlen don ka vɛri don caya sisan mɔgɔ la n'o bɔra ye fana a filanan ye ni kɔrɔ sera sisan mɔgɔ ma parce que ni à partir de 39 ans ka taa se 40 ans ma i b'a sɔrɔ vision de précoce bɛ to ka mɔgɔ sɔrɔ o tɛ ni ye bana ye mais komi an b'a fɔ cogo min na ɲɛ pili a bɛ commencer ka to ka sɛgɛn fɛn min b'a dɛmɛ sisan baara la o de ye vɛri ye o de kama i bɛ vɛri ye mɔgɔ cɛ la ɲɛ la ka caya mais a caman bɛ yen o ta ye kɔrɔ bɛ ka na ɲɛ bɛ ka sɛgɛn dɔɔni mais a tɔw fana bɛ yen olu ta ye écran ko problème mun bɛ sisan ko problème na vɛri mun tuma caman i b'a ye carré kun na ani siradaw la vɛri nafa t'a la dɛ au contraire kɔlɔlɔba de b'a la parce que o vɛri ninnu bɛ dilan ni matière minnu ye o le que ɲɛ ka kɛnɛya sɔrɔ a bɛ kɛ au contraire de a bɛ bana de sɔrɔ parce que matière minnu b'a la olu matière ninnu bɛ chaleur garder de n'o ye chaleur garder ɲɛ kɔnɔna la sisan ɲɛ kisɛ yɛrɛ kɔnɔ ji durulen dɔ de b'a kɔnɔ donc o mana chaleur nin garder sufɛ o b'o chaleur nin bila ou bien a bɛ ɲɛ la waati min na a bɛ chaleur bila donc ɲɛ durulen kɔnɔna la ji min b'a kɔnɔ ale de bɛ kɛ sababu ye k'o tiɲɛ donc vɛri minnu bɛ yala sirada la minnu bɛ feere sirada la o le k'i ɲɛ tanga a bɛ tila ka kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ de ye i bolo donc bɛɛ kan ka a yɛrɛ kɔlɔsi siradala vɛri min feerebaga ou bien ka taa vɛri san mɔgɔ bolo mɔgɔ min ye yala kɛbaga ye o kɔni a bɛ kɔlɔlɔ min lase mɔgɔ ma a t'o hɛrɛ lase ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Jibril Kaɲɛ ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka kisi ɲɛ bana ma n'an bɔra ye Burama Daɲɔ ka bɔ banikɔkaw fɛ yen ale ka sanyɛlɛmaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baara in tɛmɛna cogo jumɛn de la sanyɛlɛma in baara tɛmɛna cogo jumɛn de la an ka yɛrɛ lamɛn. ne tɔgɔ ye Burama Daɲɔ ka bɔ Falakɔnɔ min denkɛ de ne ale fatulen kɔfɛ mɔgɔ min sigira kɔ o de ne. san o san sanyɛlɛma baaraw bɛ bɔ ka kɛ ɲinɛnta in a kɛra kɛ cogo di. ɲinɛnta in kɔni an bɛ ala fo ka ala barikada a kɛra hɛrɛ kɔnɔ a kɛra bonya kɔnɔ baasi foyi ma bɔ a la jamakulu min nana u ɲuman sira anw ma maa ma fɔ an ye ko tɔɔrɔya sɔrɔ sira la alihamudulila an bɛ don min na ko bi caman sera so caman sera jamana wɛrɛ maa si kɔni m'a fɔ in na k'a fɔ baasi y'a sɔrɔ fana ɲinɛnta in kɔni a jama bonyana ni san tɛmɛnenw ta ye parce que san o san a bɛ mɔnɔ kura bɔ jama wɛrɛ bɛ fara kan dafara min donna u ni ɲɔgɔn cɛ ɲinɛnta kɔnɔna na a ka ni jama bonyana ni san tɛmɛnenw ta ye bon a ko kɛra basigi kɔnɔ a kɛra bonya kɔnɔ o kɛra ɲinɛnta dafara de san tɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka ɲinɛnta baasi foyi de ma don a sen kɔnɔ an y'a daminɛ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la. sanyɛlɛma in yɛrɛ ye mun ye dɛ. sanyɛlɛma in y'an ka laadala kokɔrɔw ye kokɔrɔ minnu bɛ kuma jamana kunnafoni ka diɲɛ kunnafoni ka sanyɛlɛma in ye furaw dɔ de bɛ bɔ anw fɛ o fura nɔfɛ gwɛnbaw o fana bɛ bɔ ni sanyɛlɛma ye a mana bɔ ni san kunbɛn fo san wɛrɛ san kunbɛn o de bɛ jɔ minɛ su ma o de y'an bolo sanyɛlɛma ye. n'a bɛ kɛ nin wulikajɔ in kɛli daminɛ aw fɛ ka na se bi ma n'a sera ka se ka jama in kunbɛn a bɛ labɛn jumɛn de kɛ sanko ka nin bɛɛ jama kunbɛn. an yɛrɛ de b'an labɛnw kɛ n tɛ musaka ɲini tɛ maa si fɛ sanyɛlɛma in na an bɛ sanyɛlɛma in kɛ k'a ban di mɔgɔ ɲini maa la a furaw bɛ di mɔgɔ ma fu dɔrɔmɛ kelen de minɛ maa si bolo komi jama mana fara ɲɔgɔn kan doni taba ye ala ye an ka nin da ye o de ye an yɛrɛ b'an seko ka ala kosɛbɛ ka da an ka fanga dan na. n'a sera san o san i bɛ sarakabaw bɔ a la mun y'o hakilila don a kɔnɔ. ne nana n'o ye a kɔnɔ sarakabɔ in y'a kɔnɔ hakilila min mɔgɔw ka fangaw dayɔrɔ tɛ kelen ni i bilala baara la
bara i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'i jija cɛni kana se ka don a la n'i ma se ka ɲumanya min fara kan i k'i jija defo kana bɔ a la ne sigira dɔ kɔ o y'a kɛ k'a ɲa i b'a kɔnɛ fo mɔgɔ 30 ɲɔgɔn ne b'a kɛ cogo min na bi olu kun t'a kɛ ten nka u kun t'a kɛ ni saraka bɔ ye olu n'u ka fanga dan yɔrɔ hakɛ dɔn ne nana min ta ka don a kɔnɔ ka se k'a lajɛ jama min na ne yɛrɛ de nɔfɛ dɛ n mago bɛ bɛɛ ka magoɲa teliya la magoɲa teliya ye mun ye an bɛ lajɛliw kɛ k'a dɔn san in kɔnɔ saraka jumɛn de kan ka kɛ ɲina ka sɔrɔ a donni ma se an b'u jasiw de bɔ fo ka n'a ye nin de kan ka kɛ ɲina nin tɔɔrɔ de bɛ ɲina mun de bɛ se k'o bali adamadenw kan o sarakatiw k'o bɔ jama min sera kɛnɛ kan ka taa jɔ bɛɛ cɛla bɛɛ b'i ka ŋaniyaw da kan n'i bɔra ye i sera ka misi saraka bɔ sawo e ka nin da a man ka ŋaniya na o bɔlen don o de b'a to an bila la ka se k'a kɛ jama ye bɛɛ kama a bɛ faga kɛnɛ kan bɛɛ de ɲɛna duwawu bɛ k'a ka bɛɛ tɔgɔ la jama fɛn o fɛn sigi a yɛrɛ se fala kɔnɔ bɛɛ tɔgɔ la an b'o de kɛ san o san o de dafara bɛ ne ni ta ni tɔw ta cɛ ne yɛrɛ de y'o ta ka don a la ŋaniya jɛlenya kama an bɛ foli de kɛ jama na ka jama bɛɛ lajɛlen fɔ ɲinɛnda in kɔni a diyara n ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen i se ta ka den kun ka fala kɔnɔ ma an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen la an bɛ jamana min fana kɔnɔ an bɛ foli kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen la an bɛ foli kɛ jamanakuntigiw la an bɛ jamana min kɔnɔ fana gɛlɛya de b'a kɔnɔ ala ka gɛlɛya ye ala ka se k'a suma an bɛ jamana min kɔnɔ balawu de b'a kɔnɔ fitinɛ b'a kɔnɔ ala ka fitinɛ ala k'a duga ala k'a duga ala kira kosɔn bi dɔwɛrɛ hɔn kosɔn sallallahu alaihi an balana k'a fɔ ni tun ye burama kan ye a fɔra cogo min na ɲinɛ saraka minnu bɔra ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye farikolo ɲɛnajɛ mama nɔ kanda mayiga ka bɔ molodokaw fɛ yen ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn ase nin waati in na farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an b'a daminɛ an fɛ maliba kɔnɔna la CHAN n'o ye champion national d'Afrique nation locaux ta a kan ka taa Algérie 2023 o ɲɛbila baaraw bɛ sen na minnu kan ka kɛ kɛnɛ kan olu kan ka ɲɔgɔn dan kɛ Mali ale ni Sierra Leone ɲɔgɔn sɔrɔ Mali taara Sierra Leone bɔgɔ fo ka so 2-1 éliminateurs tako fɔlɔ la match retour n'o ye ɲɔgɔn segin ye o kan kɛ an fɛ Mali la yan sibiridon septembre kalo tile 3 an bɛ taa farajɛla nin waati in na sanni feere bɛ yen n'o ye sugu dayɛlɛlen don o kan ka datugu n'o ye août kalo tile 31 ye o de la sa joueurs ni équipe bɛ ka taayɔrɔ ɲini u yɛrɛ la an bɛ k'a fɔ Paketa ale kan ka bɔ Lyon na Faransi k'i kunda West Ham ka angilɛw fɛ yen n'o ye Paketa ye Anthony n'ale brésilien a si bɛ taa san 22 la ailier don ale kan ka bɔ Ajax la Hollandais fɛ yen ka taa Manchester United la Cavani n'ale Uruguayen ye ale tun bɛ jouer angilɛw fɛ yen Manchester United la nin waati in na ale kan ka kunda Espagne kan n'o ye Valence kan ka taa jouer Valence la ɲinan Barça Umtiti n'ale français défenseur kunda comme jouer Barça la ni waati in na k'ale bɔra Barça la a kan ka kunda Italie kan Italie a bɛ taa Lecce la yen o kɛn bɛ ka siga Lecce ma ni waati in na an bɛ to Barça kɔnɔna na an b'a la k'a fɔ Aubameyang Barça joueur don ka bɔ ka den don dɔ kun tɛmɛnen na bandi dɔ taara ale ka so o maa 4 kun don nɛgɛberew b'u bolo o taara n'a muso sɔrɔ a ka so Espagne ye donc u b'a kosɛbɛ ni nɛgɛberew ye ani marifamafɛn dɔw donc u sera k'u ka wagande k'u ka nafolomafɛn wagande warimama wagande k'o Dakar ni nɛgɛberew ye ka taa ni fɛn valeur caman ye i n'a fɔ sanu ni a ɲɔgɔnna caman olu ta ka taa n'o ye mais u ma joueur ana muso b'u bana donc Espagne ye enquête dayɛlɛ ni ko in kama na ko n bɛ taa Faransi kabako dɔ de kɛn bɛ nin waati in na Paul Pogba a n'a balimaw olu kɛn bɛ ka u yɛrɛ jira dɛ Paul Pogba Guinéen don mais Faransi ka den nationalité b'a bolo ale n'a balimakɛ olu de bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na sabula a kɔrɔkɛ yɛrɛ de don n'a kama ko Mathias Pogba ale de kɛn bɛ ka Pogba bagabaga kosɛbɛ ko fɛn dɔ b'ale bolo kunnafoni na video la ani kumakanw na min b'a yira k'a fɔ Pogba a ye ko caman ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma sabula Mathias Pogba ale n'a terikɛw olu de kɛn bɛ ka Pogba wele ko Pogba ka k'olu ka juru Pogba la wari $13 ko juru don Pogba la o sɔrɔla mun de fɛ k'olu ye Pogba kɔlɔsi ka Pogba sécuriser ko dɔw la sabula Pogba tun ye bɛnkan dɔ signé n'olu ye k'olu k'ale kɔlɔsi o ko la donc u y'o ko in de boloda o kun kan ka bɛn wari $13 ma ko Pogba m'o sara donc u kɛn bɛ ka Pogba u y'a wele don dɔ la taalen bɔ a somaw ye masikalo kɔnɔna na La Guinée u y'a ta kɛrɛfɛ ka donna so dɔ kɔnɔ k'a bagabaga kosɛbɛ ko n'a ma wari in sara k'u bɛ ko sama a taalen Angleterre fana u y'a tara nɔfɛ ye a taalen Italie fana u tara nɔfɛ ko in gɛlɛyalen sa Pogba y'a ko la ta ka se polisiw ma o kelen de sa a balimakɛ yɛrɛ n'o y'a kɔrɔkɛ ye n'o ye Mathias Pogba ye o de y'a fɔ ko b'ale bolo kumakanw ani video b'ale bolo ko ni Pogba mi jɔ ka tiɲɛ fɔ k'ale b'a bila réseaux sociaux kan subahana mansinw sanfɛla la a tila k'a fɔ tuguni ko wɛrɛ bɛ yen fana tuguni n'o ye Pogba ye k'a jira ko Pogba taara marabow fɛ yen n'o ye karamɔgɔ fɛ yen k'u ka ko ta ka ɲɛsin Mbappé ma François Mbappé k'u ka ko dɔ ta ka ɲɛsin o ma pour que u se ka balontan cogo min na Pogba kɔni ko kɔni tɛ tiɲɛ ye Pogba y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni wari dɔ sara ye 20 ɲɔgɔn na olu y'o sara wari in na ka ban donc kɔrɔ ko ale yɛrɛ tun jɔra ko in kɔrɔ ka ban ko in gɛlɛyalen de sa ale taara fɔ polisiw ye o kuma fɔlen polisiw ye sa
Mathias ana terikɛw donc olu lajɛra k'a fɔ vraiment ko sera dan na Pogba kun n'olu de malo k'a sɔrɔ kumakan dɔw bɛ yen ani ja dɔw bɛ yen Pogba ye minnu kɛ donc na Pogba mi jɔ siɲɛ na k'olu b'o u fɔ jɛma ye ka bɛn réseaux sociaux kan nin ko in kɔni bɛ Pogba ani a balimakɛ Mathias Pogba ana terikɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Laginɛ Angleterre Italie fo ka se France ma donc o ko in de bɛ sen halisa Ala ka jisuma b'a ko la an bɛ taa championnat la n'o ye ŋaniŋaniw kɛnɛ ye Europe kɔnɔna na championnat national kɔni la ma daminɛ Fransikaw fɛ olu bɛ ta ko 4 na Ajaccio Lille gagna 7-1 Marseille Nice Marseille se b'a sɔrɔ 7-0 Paris Saint-Germain Monaco olu fara ɲɔgɔn na 1-1 wala jɔyɔrɔ ko la Parikaw fɛ an bɛ k'a fɔ Paris de jɔyɔrɔ fɔlɔ tigilama ye k'o tan b'a bolo Marseille ye jɔyɔrɔ filanan k'o tan Lens jɔyɔrɔ sabanan k'o tan meilleur buteur kan ka na o de Neymar ye 60 b'ale bolo Angleterre ta ko 4 na Chelsea ale Leicester bɔgɔ 2-1 Liverpool bɔko 3 sila ma se ka seba sɔrɔ donc ale dimini kundu buremu sɔrɔ n'ale yɛlɛla ɲina k'i wasa dali la kosɛbɛ ka dimi bɛ sɔrɔ ale la 9-2 Arsenal ale fɔlɔ bɔgɔ 2-1 Arsenal fana ale fana bɛ kabako kɛ ɲina ni y'a ka match 4 victoire 4 a bɛ san damadɔ an ma deli ko ɲɔgɔnna kɛ fɔlɔ o de la sa Arsenal bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la Anglais fɛ yen ni kuru 12 ye Manchester City jɔyɔrɔ filanan kuru 10 Tottenham jɔyɔrɔ sabanan kuru 10 meilleur buteur kan ka na o de Haaland de bi 6 de b'ale bolo mam dani b'a ka Harry Kane jɔyɔrɔ sabanan o bɛ De Bruyne bolo 30 an taa Espagne Liga kɔnɔna na ta ko sabanan Almeria ye Sevilla bɔgɔ 2-1 Barça ye Valladolid bɔgɔ 4-0 an bɛ k'a fɔ Real la ale ye Espanyol bɔgɔ 7-1 jɔyɔrɔ ko la Real bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 9 Betis jɔyɔrɔ filanan fana ye kuru 9 ye Barça jɔyɔrɔ sabanan kuru 7 meilleur buteur Lewandowski 4 Borja 4 Italie Serie A kɔnɔna na Juve Roma 1-1 Milan Bologna bɔgɔ 2-0 Lazio i wasoro Inter la 7-1 jɔrɔko la Napoli Milan Lazio bɛɛ kuru 7 meilleur buteur Kiwashi bisa b'ale bolo an ma kuncɛ ni Allemagne ta ko 4 Bayern Mönchengladbach 1-1 Union Berlin Schalke 04 8-1 Dortmund Hertha 1-0 jɔrɔko la Bayern bi fɔlɔ la jɔrɔ 10 kuru 10 Union Berlin kuru 10 mo fana bolo jɔrɔ sabanan Fribourg kuru 9 meilleur buteur Becker binan ba ale bolo waati na an b'a lɔn k'a fɔ mama nɔ Kanda Mayiga ka bɔ ɲɔgɔn molodukaw fɛ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ k'an ka jamana jɔyɔrɔ bɛn tintin ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Sidibe mun b'e bolo karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Rusi cakɛda min sigilen bɛ gazi ko ale kunna olu ye laseli kɛ tarata don utu kalo tile 30 ko u bɛna gazi u bɛna o tigɛ Faransi la ka sababu kɛ u ka juye kalo ko o wari o ma sara fɔlɔ ni waliya yɛrɛ bi daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ ni o ye bi ye n'an bɔra an bɛ taga Pakistan ji ale ye tiɲɛni kɛ Pakistan kaw fɛ yen nɔ min n'o kɛra sababu ye ni ka maa 1600 ni ka olu bɔnɛ o nin na ka so 300 ka o bin bagan minnu ni olu tora nin ko in na o bɛ taa bagan 10,4 na ka tila tuguni ni ka sɛnɛkɛforo caman fana ni ka tila ko olu tiɲɛ kɔ 24 ka tila ka olu bin ni wagati na Pakistan ma ɲɛma olu bɛ wuli ka jɔ yaasa toga min na u bɛ se ka dɛmɛ lase ni maa ninnu ma toga min na n'an bɔra an bɛ taga Burkina Faso Burkina kɛlɛ cɛ tɛgɛrɛw bɔra tɛnɛndon ni ka laseli kɛ k'a fɔ ko u ni banbagaciw karila ɲɔgɔn na u tu kalo tile 28 ka taa bila 29 na k'u ye banbagaci ma 30 ɲɔgɔn k'u ye olu de bɔnɛ u ni na ka tɛgɛ kɛ maa dɔw kan ka olu bolofɛnw o ni ka tila k'u danga yɔrɔ caman fana ni ka tila ka olu tiɲɛ nga finitigilaka kelen ale bina faso kumabɔli ale kɛnɛ kan karamɔgɔ Ase ye min sɔrɔ ko kana kibɔra ni tiɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya Ala k'o sabati finitigila ka fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ i ka faso ye o ye i ka dɔn ka fɔ seyidusu de i n'a fɔ kalanbaw olu y'a fɔ an ye cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada nɔgɔya bɛɛ lajɛlen an ka jamana gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ na se masarabani Ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ban pewu